ka layidu tigiw k'olu suganti an kana fili fiyewu. Cogo de fɔlɔ. O cogo bɛɛ la kɛ maa mun ye kan kelen tigiw ni layidu tigiw. O mɔgɔw caman bɛ Mali kɔnɔ. Donc lada y'o de fɔ. Même maa damadɔ f'i ye. I bɛ Nace Pleya dɔn. N b'a dɔn. Il a été ministre, gouverneur. Awɔ. Maa ladiri don walahi. Lajos. Ne. U da tɛ maa ka ko la. Jamana ye baara min ko don ma u b'o kɛ hali u tɛ maa lajɛ. A banna. Filanan. I bɛ Aruna Moribo Ture dɔn wa. Papu a kɛra ministre de la jeunesse et des sports, a kɛra ministre de la communication ye. Awɔ, PMI directeur kɔrɔ. PMI directeur kɔrɔ. Awɔ. Ka PMI k'a se miliyari 30 a bɛ taa tuma min. Nka ale de y'a se miliyari 100. Ka tila k'a kɛ a informatiser ŋanamunuli tɛ se ka k'a la. A banna. I bɛ PMI billet feere yɔrɔ la. U kun t'a sɛbɛn ni billet ya. N'i taara dɔrɔn u bɛ bouton pi. A bɛɛ centralisé len don. A kɛra numérique ye sisan. Numérique. Aruna Moribo Ture. N fana fɔ a la kɛ. O ma ne don. O ma danaya tɛ nka. Moribo Sanogo. A kɛra radio so gardien fɔlɔ. Renouveau directeur. A kɛra radio so gardien. Ka tila ka bɔ yen a tun bɛ radio so tabilu jɔsi. Ka tila ka bɔ yen ka kɛ animateur ba ye. Bi a bɛ directeur la. No ya no cɛ a kɛra technicien de. Ka kɛ technicien. Ka tila ka kɛ animateur ba ye. Bi a bɛ directeur ya la dɔɔni don. Maa ladiri don danaya maa don. Antoine Sonel Dambele. Awɔ. A bɔra Kati fɔlɔ. Ale de tun bɛ radio courrier cɛ. Ka t'u bɛɛ placer. Ka tabali jɔsi yan'anw ka na. Mais bɛ dérangé don. Ka tila ka kɛ radio directeur ye. Awɔ. Ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba dɔ bi. A bɛ comme chef personnel. Ale de b'an bɛɛ kunna bi. A banna. Bon a ye échelon gravi ladiri don. Awɔ. Mais a Kati sira a t'o dɔ de o de ye n dabali ban. Bi a tɛ Kati sira dɔn. A kelen don wa? Dɔn in tɛ foyi ye. O yɛrɛ kana anw ka sira dɔn. Nabila Sogoba. O kana anw ka sira dɔn yɛrɛ. Yusu ka kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn. Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan. Bi ye tarata ye juin kalo tile fɔlɔ. San 2021. An bɛ Masa Rahamani fo ale min bɛ dugu jɛ majugu ni maɲuman bɛɛ lajɛlen ye. A tɛ tɛmɛ dugula k'a ka dɔgɔ. Tarata o tarata e ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan. Min ye fasiriw olu kunkanko kibaruyaw don. A bɛ sɛbɛn faransikan la. Nka an b'a yɛlɛma bamanankan la jama fama bɛ se ka lafiya cogo min na. Kunnafoni taasira ɲuman na. Groupe Renouveau ale hakilina fana ye i ka dɔn an ka da bɛɛ lajɛlen sago. Kunnafoni ko sira fɛ i ka dɔn Mali fanda ani naani bɛɛ lajɛlen. A ka diya diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen. Maaw ka se ka kibaruya ɲuman sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gwɛlɛya ye. Ani radio caman tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. Radio Bɛnka bɛ Kɛrɛwani ka lamɛnbaw fo k'u waleɲuman dɔn. Radio Danbe bɛ Kɛrɛwani ka Kɛrɛwani dugutigi fo ni ka a waleɲuman dɔn. An ma ɲinɛ i ka dɔn alimami ni kabelekuntigi kɔ. An bɛ taa i ka dɔn Jijɛnikaw fɛ radio Danbe bɛ yen. A lamɛnbaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Jijan n'a ka cɛdenw. K'u ka nɛgɛ sɛbɛkɔrɔ banba. Radio yɛrɛ ko Sisan mara la. Bɛnkɛ Jangɛnɛ an b'a fɔ a ka wulikajɔ n'a ka timinandiya la. Ka timi caman fo ni waati na ni ka a waleɲuman dɔn. An bɛ taa i ka dɔn faso kanu lamɛnbaw. A bɛ Welesebugu ko fɔ. Kolomasa bɛ yen an bɛ Karimu fo k'a waleɲuman dɔn k'a Tarawele. Ka filamuso fo ni ka a waleɲuman dɔn. N'o bɛ tali kɛ a furumuso la. N'an bɔra yan an bɛ taa Bugunikaw fɛ yen Bani Mɔnɔcɛ. Min ye ka dɔn Buguni kunkan a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Bafanta bɛ yen den fila bɔra don an b'a fɔ a ka timinandiya n'a ka wulikajɔ la. N'an bɔra yan Marakakungokaw fɛ radio Daka bɛ yen. An bɛ a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Kɔngɔkaw ka Adama. Ale b'a ka butigi da la nin waati na Marakakungo a bɛ k'a lamɛn. An b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn. Naro FM an bɛ Mamutu Male n'a ka cɛdenw fo k'u waleɲuman dɔn. An baramaw bɛ i ka dɔn an sɔrɔ ka sababu kɛ ale ye. N'an bɔra yen i ka dɔn k'a fɔ Danaya FM a bɛ Kɛɲɛba ko fɔ Bujalo. Fulakɛ Sarama an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Jongaga FM a bɛ yɛlɛmani ko fɔ. Sengondo i ka dɔn ale ka dugu la. An bɛ yɛlɛmanika bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn. Radio Dɔnba a bɛ Karan an bɛ ka dɔn Karanga bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn. Min bɛ tali kɛ Zumana Keyita la an b'a n'a ka directeur fo. Ka radio i ka dɔn Dɔnba baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn. Cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔba i ka dɔn Karangaw fɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Yusu. N'an bɔra yen an bɛ foli ani tanuni ta ka ɲɛsin radio i ka dɔn k'a fɔ Tiɲɛdugu lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma. Amadi Daɲɔn n'a ka cɛdenw Kareri kɔnɔna na Jurakaw fɛ yen an bɛ a fo ni ka a waleɲuman dɔn a ka timinandiya la. An bɛ Kajalokaw fo k'u waleɲuman dɔn. I ka dɔn ka Kucalakaw fo nin waati in na ka foli belebele ta ka ɲɛsin radio Yeleni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma.
an demuso ka kɔɲɔ bi sɛnsɛla kana dɛ ala ka ɲuman se amina arabi ala ka ɲuman se ka dɔn makɔnɛ i ka dɔn ale demuso ne mɔden don saw ale ka kɔɲɔ bi sɛnsɛla kana ni ala sɔnna ma an kɔni an bɛ sew yande ye segu ye yande ye segu ye Tarawore marhabani ne ba in do tarasita la an bɛ ba ɲini fo ni ka a wale ɲuman dɔn marhaba Fofana muso i k'a dɔn ale de bi Tarawore lakaw ladon ladon cogo cɛɲin na o manamanalen bi se anw ma i ka dɔn kumaso kɔnɔ nka ni nin ta nin taara k'i sɛgɛrɛ i kan k'i bolo don i dufa de kɔnɔ i k'a dɔn maa min y'a fɔ k'i hakili to a tigi la merci beaucoup Lajos mbi fo k'i waleɲuman dɔn jala ngolola kolo ka fo mage machini le sisan kana kɛ an bɛ gorobinɛ ba in fo ala sa i k'a dɔn awɔ min ye bolokolon kanuba in n'o ye Tatakane Maramusa Nugo awɔ i k'a dɔn min ye Lajos ka awɔ i k'a dɔn min ye Nungule Fiye ala an k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn yɛrɛ bila o la wa Lajosi ka lamɛnbaa ni filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ nin y'an sigilen ye kunnafoni kɛlɛ kan bi nɛgɛw kɛrɛfɛ a bɛ maa min bolo a bɛ Ndaw kɛ bolo Ndaw Fuseni Ndaw Alfuseni an bɛ Fuseni fo ka waleɲuman dɔn n'o bɔra yen n yɛrɛ kɔrɔkɛ l'enfant de Kitakoro de Bodofɔ ale bɛ réalisation na n'o ye Sedina Umar Keita an k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ladiri don n'o bɔra yen an b'an don a kɛ Z fo fo y'a fɔ Moribabugu fo y'a fɔ a bɛ k'a dɔn Difu la o ma tɛmɛ ka bɔ yen Sekɔrɔba bɛ kana n bɛ mɔgɔ sɛbɛ fo la kana Ze fo sa Sekɔrɔba Lagare cɛ an bɛ Ze fo fɔ k'an bɛ Lagare cɛ fo an bɛ Lagare cɛ fo baara ɲɛna jamana ko kɛfa k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Kuyate Awa Keita gorobinɛ an b'a fo sanga ani waati Lajosi an tɛna ko bila dagirina la a k'a dɔn awa min ye an ka kɛ Soroku ka taama ye an k'a minɛ o tuma ne y'a den ma a ne m'o dakurunya kelen Daramani Aliyu Kɔnɛ kan a minɛ n'i k'a tabi a minɛ n doit a minɛ i ka bazɛn ɲɛna a minɛ o diyara ye ka dɔ dakurunya kelen Daramani Aliyu Kɔnɛ a ko waati bɛ gouvernement kɔ kan a kuma bɛ o ko kɔnɔna nin waati in na a ko min ye ka dɔ gouvernement kura ma sigi sen kan fɔlɔ dɛ nka min ye k'a dɔn k'a fɔ furancɛ fanga kɔni ye a ko kɔni k'a kɔni to bɛ o ɲɛkɔrɔ nin cogo in na dɛ bari sabula ko kɔni i bɔ ka fara fara ɲɔgɔn kan a ko k'a dogon tɛ maa si la min bɛ tali kɛ waati bi cogo min na bibi na anw ka jamana kɔni kɔnɔna na a ko fɛɛrɛ ni dabali de kan ka sigi sen kan joona joona min bɛ tali kɛ i k'a dɔn fɔ gouvernement kɔnɔna u ka se ka laɲiniw sabati n'o bɛ i ka dɔn maa dama min wulilen bɛ bi walima i ka dɔn k'a fɔ jɛkulu min wulilen bɛ ɲinini nɔfɛ u ka taabolo bɛ se ka falen cogo min na i ka dɔn baarako kadara kɔnɔna na a fɔ central belebele a bɛ UNDM ko fɔ u ka se ka fura ɲini olu kɔni kan i ka dɔn k'a fɔ ko in kɔni na n'o bɛ kɛ sababu ye ka baarakɛlaw kɔni lafiya o k'a dogon tɛ maa si la komi ye UNDM ye waati dɔ la u kun y'u bolo bɔ o nɔfɛ k'u kana u ka don gouvernement na k'u ye i ka dɔn bani boloda o ko da la dɛ u ye Bangari kɔni boloda o ko kɔni dala o UNDM n'o bɛ Mali baarakɛlaw ka lafasatɔ belebele ko fɔ o k'a yɛrɛ kan bɛ ka dɔn k'a fɔ ka dɔgɔkun saba bɔ ɲɔgɔn ko k'o di gouvernement kɔni ma o k'u cogo bɛɛ n'o kɔni dɛmɛna n'olu ka labɛnw ma sabati a ɲɛmɔ n'olu ka laɲiniw ma sabati Yusu ko baarabila tɛna daminɛ ko kura kun wa an b'o waati kelen min na min ye ka dɔn article 39 a bɛ lɔkɔli karamɔgɔw k'o fɔ a ko min ye olu fana ye olu y'a jira k'a fɔ olu kɔni bilala minɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ n'o bɛ u ka statut kɔni ko fɔ nka foroba i k'a dɔn k'a fɔ farangu min bɛna boloda n'o bɛna ɲɛsin ka dɔn Mali baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma k'olu fana sigi bɛ k'o kɔnɔ dɛ statut général k'olu fana sigi bɛ k'olu kɔnɔ a ko min ye ka dɔn k'a fɔ gouvernement kura min kan ka sigi Daramani Aliyu Kɔnɛ ka kuma la a ko u kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu bɛ yen n'olu diminen don nin waati in na walima maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka laɲiniw boloda ka se k'olu hajuw ka se k'o ɲɛnabɔ ka ni maa dɔw bɛ yen k'olu kɔni ye balikawuli kɔni boloda ko fo fɛn dɔw ka sabati n'o dɔ ye sɛgɛsɛgɛli ka boloda maa fa min kɛra ni maaw bɔra nisɔngoya taama Elhaji Ibrahim Bokar Keita tile la Yusu san 2020 waati ni maa dɔw nin tɔɔrɔ o ko da la o sɛgɛsɛgɛliw ka dayɛlɛ jɔn nɔ bɛ ko la k'o tigilama kɔ bila i ka dɔn kɔgɔbara naani kɔni na Daramani Aliyu Kɔnɛ ka kuma la ale bi a ko fɛɛrɛw kan ka sigi sen kan maa min bɛ yen n'o ye ka dɔn fanga jasobaw ye u ka se k'u bɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma
ka bɛɛ lajɛlen haju ka se k'o ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ ma dankari maa la Yusu maa mun bɛ bi n'olu bɛ k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ la fa bɛɛ lajɛlen fɛ laɲiniw ka se ka sabati dɔw ta ye an ka kumaɲɔgɔnya sabati ani banbaciw ni ɲɔgɔn cɛ o waati kelen la min ye Faransi ye ale k'an bɛ ka babali k'o bolo da Daramani Alu Kɔnɛ ka kuma la k'a jira k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ ma sigi sen kan joona k'olu laban n'u ka kosow n'u ka kasaw fara ɲɔgɔn kan u ka cɛden minnu bɛ yan n'u ka bɔ anw ka jamana kɔnɔna na ni k'u kunda Faransi kɔ ni ka Yusu nka min ye ka dɔn k'a fɔ siga fɔ ka boloda an ni ka dɔn banbaciw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ bɛɛ lajɛlen fɛla ye koyi kɛrɛnkɛrɛnyana an kɛrɛfɛ jamana dɔw Yusu walima i ka dɔn Faransi bi bi in na olu kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɔni sabati a ko kɔni da la hali n'a sɔrɔ u fɛla t'a ye kosɛbɛ fasikɛba ko k'a dogon tɛ maa si la dɛ ko waati bɛɛ ka don gouvernement ko la bari sabula baara min tolen bɛ u ɲɛkɔrɔ n'i y'o jate minɛ maa mun bɛ yen n'olu kan ka na don gouvernement kura la olu kan k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la laɲini mun dan bɛ tabali sanfɛ ni ka se k'u haju woloma joona joona bari sabula ko labɛnw fana bɛ sen na kalo 9 min bɛ tali kɛ kalafiliw labɛnni ko kɔnɔna ko b'a jira k'a fɔ ko sira min kan ka taama min ye ka don gouvernement kɔni fɛ k'u cogo dɔn ko dingɛ caman bɛ sira in na u ka se u sen ta cogo la ko n'o tɛ k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Daramani Alu Kɔnɛ dakurunya kelen waati bɛɛ i ka don gouvernement kɔ kan n'a jara Faransi ye u kana siya dɔw kɛra o san joli bɛ yan san 7 ou san joli n ko dɔw fana dayirimɛ de b'o la u kana siya ni banbanciw bɛna an bɛɛ fa u k'an bɛɛ fa u tɛ se ka na an bɛɛ fa n bɛ sa de ka jugu n'o tɛ an bɛ sa foyi t'o la Lajosi ala k'an kun diya ala ka sababu ɲuman d'a ma ni ko ma kɛ ko ti dɔn ala aw k'a dɔn dugu bɛ jɛ don o don yɛrɛ ka fɔla dugu kura bɛ jɛ o kɔ min ye aw k'a dɔn bɛɛ n'i ka waati bɛɛ n'i ka don min ye aw k'a dɔn jɛja ye mun ye an ka ɲɔgɔn fa mun ye an ka taa sira kelen fɛ an ka kɛ kɛlɛcɛ kelen ye k'a ɲɛsin aw k'a dɔn juguw ma nka n'a kɛra jɛ la aw k'a dɔn ko kuma ni farafarali b'a la Lajosi o bɛ maa kabana guwa min ye aw k'a dɔn an ka sɛbɛn sɛbɛn min n'a ma ta o ye Mali Tribune min ye colonel Asimu Goyita ale kɔni aw k'a dɔn coup d'état min kɛra min kalo 25 a bɛ ka ɲɛfɔli kɛ min ye aw k'a dɔn ko min dɛmɛna o ni bandaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye aw k'a dɔn lajɛ min kɛra ani diinɛmaw ye lajɛ min kɛ a ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ko an ka maakɔrɔw amu an ka diinɛmaw ye k'a dɔn an bɛ min fɔ min ye aw k'a dɔn aw yɛrɛ ko n'aw jɛra a kana fara cogo si la a kana ɲɔgɔn janfa man ɲi nka min ye aw k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ k'a fɔ colonel Asimu Goyita a y'a fɔ k'a fɔ aw min ye olu ye nin min kɛ n'u ye aw k'a dɔn bandaw bɔ fanga la fanga bɔsi min kɛra to olu kɔnɔ koyi fanga bɔsi min kɛra fanga bɔsili min kɛra bandaw la ani motard la ani mugu la mugu fanga bɔsi wayi Lajosi min ye aw ka dɔn ni maa kofɔlen a jira k'a fɔ aw min ye ko hakilina kun tɛ olu hakilina kun t'o ye dɛ nka n'a ma kɛ i k'a dɔn aw min ye bandaw n'a ka premier ministre ka taa ko ɲankuma y'a sɔrɔ i k'a dɔn an bɛ min fɔ la bi an t'o fɔ ko ninnu ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in bɛɛ lajɛlen aw maa caman kun bɛ fa a la koyi yalima i k'a dɔn maa caman kun bɛ yen olu ta kun bɛ caya la a ye nin ɲɛfɔ aw k'a dɔn diinɛmaw ɲɛna a ko aw ye aw k'a dɔn jamana aw k'a dɔn a jɔsenba dɔ ye n di nkalon tigɛ aw ɲɛna min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko aw nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ waati min na aw k'a dɔn u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ olu de kɔni taara ka taa bandaw ta k'a jira k'a fɔ aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la u n'a bila ye aw k'a dɔn aw min ye jamana a bɛ se ka taa ko ɲuman na cogo min a n'a se ka jamana den bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ n k'i k'a dɔn olu y'o hakilina min da min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko bandaw kun tɛ ka taa n'o sira ye dɛ min ye aw k'a dɔn aw min ye dibidibini ani aw den kɛrɛfɛ ko olu bɛɛ lajɛlen kun daminɛ bɛ aw k'a dɔn cɛkɔrɔba in fɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen a y'a jira k'a fɔ aw min ye coup d'état a bɛ kɛ don min na n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga bɛ bi don min i k'a dɔn k'olu maa caman bɛ yen olu kɔni b'o ni fili dɛ dɔw bɔra u denw ani musow ani u ka dukɔnɔmaa bɛɛ lajɛlen kun nka olu kun ninkun bɛ dɔw kun sani k'o fɔ dɔw maa min u ma bɔ u bɔtɔ bɔlɔntanyɔrɔ la kisɛ y'u sɔrɔ u galaga la a banna o kɛra yan o kɛra taamali senfɛ o kɛra yan awɔ ko
ako awo minye mami be no ye awekado Sadio Kamara ani Modibo Kone olu munu awekado ni unolu ye kudeta ke nyuanve ikado ya soro wolo masiri taba belejele beni kele de bo ni nyuanje ko mashima ya kudeta kele ikado ka foko awo minye bere verwa bere uruju be bere jonwa ko mashima wule belejele awekado surasu yuke kulugele ka faranyanga kake SNRP o min flane ikado awa min nyera la nunu ngoni awakado uyu yereka uyu nidi ni awakado jamana bil lafiya ko note jamana be ka ta chugo mina ka allaba eko awakado akuntna ke geleay jamana do ni nyanje wala so ko bale ko luwe awakado Ibrahim Boubacar Keita olu ko nidi ku ka awaka fanga mire mi awakado ka lateme wala so ubsi ka chefra jefaga ke ka hakilna kura ani tabulu kura ka ni kura fiye jamana ina odana da yato oluye bandauta ikado ale Asimu Koita ni ale vice president ale kunyeshi nonu wolo masiri tabako koma miye chokorba kwa kunti fenzara ale la kunti kuma fo ale nyana wa ikado awa miye nyera la do yara ya jira ka foko awa ni koko be kake ko Asimu Koita kwa ya jira awa ikado fina jamana nyema dola ka foko be kata chuko be kamini ni ndoi masi donc il a sommelike ka kombinye oh aywa la josi wori ko nan nasa ibai ka fo nyere la mi awakado Asimu Koita ko awakado abeka ni fo wati mina ako ni jati mina ke ko ni bandaw kunture ko wala basiri tabaw dabana ko lolu kun kodo na nyama ko awakado ko su chamang mi bwala wasu kunti bodore la de malijo su kumbe bolu de la ko baw ko awa minye wala basiri tabaw nyona ma bekari nyana ko fere do kuskiledu donc yere dama bla nyongona ngu ngari wana la josi mi awikado Asimu Koita apmana de akuikado ko olu ya fo olu ye kudeta nga olu mana war kama olu mana joro kama olu nana awikado wala sa minye awikado gela min be obseka banchuko mbina note M5 beka bo minye awikado awa minye kalando olu kuntika do kalangono bela jire kunje gwanenu olu ya ye ikado anga singa numbwe kode nana ninye mi awakado ma flamin be na olu fochi ka bwala ko lu kudu tanye awakado mako vola ka servo do de ulu a servo bado yi akungulu bayo ulu yi ni ame ko sa olu flabe be garde national la no lu bora la sa na seka abena ke kana nan frustration wala akana ko we garde mbo drom bwala funugu ni nyanje ka furuku do ni nyanje mi awakado Sadio Kamara ko ale bado mamindo barakelado akapuma manja ale mi Modibo Kone ale bado surati ala abesika minge ko awakado surati mabo surati la de fini dondoro abele jele kelenye oba mi flani mi awakado Asimu ye ani nyefo dinemo nyana ako alaba akumeke minye ko akero de ko note oluye awakado jamana kishi ye arme kishi farafaralima ala kanguna ja amin Kureshi Sise nyale ka fasiriye anya bo awekado Mali Tribune ngono ça c'est la version de Asimu Koita abana on ga met mati badawni kado premier ministre fana ka version matolu fana ka me ala yang kisi femina ala kanya ka da ala yang kisi femina version go tew ni sugu bora version mu de version ku de yiri o ala kanguna ja abana ala ka jamana mbasiga ali abana Yusu ikado ko shogel à la primature Yusu apma be fa bela jeli fe ako yalma minni kado shogel ko kala maigaye ko na kera premier ministre ko bembe sabati wa nyingali ikado atomi ko nimbe parce que ba ko kabini fanga boshi ko nimbolo dara ninga mine ba dawla ale ni kado aka premier ministre Mokhtar Wan minni kado finitigi mungera so we ningo ubaro boloda o ko lu ko ni kado la yini do ke kanyini M5 RFF ku ko ninga la jesa ko premier ministre ya mine ku ko ni mena fenze ugoro nu be se ka amine ko ni lafa kabino ko ni fora mi ni sogal ko gala maigaye atoko ko ni falo ke fa bela jili fe o réseaux sociaux sanfɛ e ka do bololo sanfɛ atoko ko me fa bela jili fe o fasike ba ale ko ni kuma mana ako tenendo kalo kle muga ani nane me kalo samba fula ani muga ani kele fini dugu ye fanga ko ni boshi ba dawla ani Mokhtar Wan ni ngusalo katanu ye kati o dugu je e ka do ka yinu fe o ka wala ko ni se
sɛmɛ ni ka i k'a dɔn k'a fɔ baara kɔni bila parce que b'a ko colonel Asimi Goita o wafɛ kɔni dira ale ma nin waati in na min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaya o baaraw dira ale ma furancɛ fanga kɔnɔna na Yusu o kabini o kɛra n y'a fɔ kuma daminɛ la n ka kɔni M5 maaw wele k'a ɲɛfɔ olu kɔni ye ko premier ministre minɛ bɛna di u ma parce que b'a ko danaya dara docteur Choguel Kogala Mayiga ka nka maa mun bɛ yen n'olu bɛ yeli kɛ yɔrɔ janfɛ olu ko faratila ko ba ka sababu kɛ jumɛn ni jumɛn ye o kɛn bɛ ka maana ko ni ye Choguel Kogala Mayiga yɛrɛ ta k'a lajɛ a ko min ye ka dɔ bɛn nka sɛbɛn min n'a tɛgɛ nɔ bila kɛra ale kulekan kun ye jumɛn ye a ko da la ko k'a segin a ka ko kura kun ko n'o tɛ nin tɛna ni bɛn ye anw ka jamana kɔnɔna na n'i ye jamana ko fɔ a bɛ ka dɔ dɛmɛbaw fɔ Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan jamanaw i k'a dɔn olu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de ka taa walasa i ka dɔn jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na Yusu nka min ye docteur Choguel Kogala Mayiga kɔni ye k'a ka bɔli o bɔli la a bɛ sɔnni sigi min kan k'o ye k'a dɔn bɛn ni keleya o tɛgɛnɔ bila min kɛra i k'a dɔn Alize n'o bɛ Alizeri faba ko fɔ a bɛ tunduruma don o ko kɔni da la o fasikɛba y'o kuma min kɔni fɔ ko ni a dun taara o taacogo kɔni na maaw ko o jateminɛ cogo la fana la k'i b'a ye k'a fɔ bɛn sabatili i k'a dɔn Choguel fɛ primature kɔni na k'a gɛlɛya tan tɛ barisabula a kulela fa bɛɛ lajɛlen fɛ a ko kɔni da la kabini san 2019 waati fasikɛba ko k'a sɔrɔ maa mun bɛ yen n'olu y'an dɛmɛba ɲumanw ye n'a bɛ wele ko les partenaires internationaux olu mun bɛ anw dɛmɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la olu sɔnni sigi bɛnkan sɛbɛn in kan ko ni an tamana nɔfɛ k'a bɛ kɛ sababu ye ka jamana in bɔ i ka dɔn dingɛ kɔnɔ na gɛlɛya min bɛ anw da la ni ka o gɛlɛya kɔni bɔ anw da la Yusu o fasikɛba ko Choguel Kogala Mayiga ale fɛla kɔni kun tɛ i k'a dɔn k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn a ka to nin cogo in na ko fo ka segin a ko kɔni nka n'i ye jateminɛ kɛ ale bi maa mun bɛ yen n'o y'i ka dɔn kulu marifatigiw ye maa murutilen kɔrɔw i k'a dɔn coordination des mouvements de l'Azawad a bɛ sema ko fɔ kabini kalo tile 18 utu kalo san 2020 Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fanga binnen k'olu kɔni y'a laɲini ni ka furancɛ fanga ni ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka a sɛgɛrɛ ni a ma ɲɛ ka fɔ ko danaya bɛna da M5 RFP kan n'olu fana kɛn bɛ k'u dalaminɛkala kɛ i k'a dɔn cɛba dɔ ye n'o bɛ Choguel Kogala Mayiga ko fɔ ko ni sema ma ɲɛ doni nkɔ k'olu laban fana n'a fɔ ko ka i k'a dɔn u kan di dɛ ko garanti ka di cogo nana an ka ko gɛlɛya an bolo musema ko kuma kɛra a bɛ don a kɔnɔ dɛ min b'aw fɛ a b'a fɔ a fɔra ten dɛ musema ko kuma kɛra. Quant à la coordination des mouvements de l'Azawad qui depuis le 18 août 2020 a décidé d'accompagner la transition, elle risque également de demander des garanties avant d'intégrer un gouvernement conduit par le président du comité stratégique du mouvement M5 RFP. U kana dɔrɔn an tɛ kuma caman na wagati ka surun an tɔ tora kalo 9 de faut pas que u kana foyi don Choguel ka n'a kɛra u kana foyi don o de b'a to an bɛ kuma dɔ fɔ kuma bɛɛ i ka kunu kuma ka ne minɛ bi non mais non an bɛ k'o de fɔ accord ko in na accord ko in na Choguel kelen m'a fɔ a kelen m'a fɔ Malien bɛɛ ko ka segin a Mali fanba bɛɛ ko ka segin a kan wala olu ko k'a lajɛ segin ka tɛ dɛ yɔrɔ dɔw bɛ ko olu lajɛ mais o de don olu bɔ a la toile tâche tɛ wala tɛmɛnɛ fasire fasikɛba ko a ko n'an tora nin cogo in na docteur Choguel Kogala Mayiga Yusu ko n'a ma segin a kɔ accord ko in kɔni na dɛmɛɲɔgɔnya sɔrɔli i ka dɔn diɲɛma fɛ ko bɛ sɔn ka gɛlɛya anw kɔni bolo sema fana ka dɛmɛɲɔgɔnya sɔrɔli a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ yalima Choguel n'a to nin cogo in na ten wa ɲininkali kɔni tɔ min kɔni filɛ a bɛ nin sɔnni sigiyɔrɔ jumɛn kan fasodenw ka danaya wa walima dɛmɛbaa ɲumanw k'olu filɛ wa walima ka jamana ko kɔni filɛ wa Ala ka hakili ɲuman di i b'i to kɔfɛ ka kuma caman fɔ ni jɔyɔrɔ kalifar'i la i bɛ maaw hakilina de ta bɛɛ bɛ jɛ ni hakilina min ye f'i ka kɛ rassembleur ye wala ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara kɛ jamu tɛnɛ Ala k'an kunna diya an y'a salo ka bɔ indicateur journée kɔnɔ indicateur n'i y'ale bila ne bɛ Mali Tribune b'ale ta Mali Tribune n'i y'ale ta a bɛ k'a dɔn min ye Asimi Goita a bɛ mankutu a bɛ k'a dɔn maa dɔ bɛ yen n'a tɛna so wele a la l'imperturbable le patriote nɛgɛnnikan dogo ye n'o tɛ min fɔra Usa Leclerc Mahmud Dicko le sage min fɔra o ma o ɲɔgɔnna tɛ fɔ maa ma diɲɛ kɔnɔ min ye maa wɛrɛ tɛ nin cɛ in dogo ye Isa Kawo Jim nɔnɔ mina i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nɔnɔ
mina isa kaujim ikado awaminye ayeninvo akwale minfo asimu koitaye ayopma ayo walaki ko bi mi ikado awaminye ali dugurugunu mami no temenani asimu koitaje ikado akeme ka dofo lare abima kamana gwa asimu koita nato nie malidi doye asimu ndogonde ye president nye me ala eminge nga koroni nga koro fanda ninga pmame asimu ekolosi malidena ko asimi fanga segina so asimu banda o fanga segina so ekolosi malidena note jama min me atit amadu tumanu ture ko nuko amisa enofe awo jama kachaitai kanga ngolo bata ekolosi malide mai Lajos ne se ko jim ko mi temena alene asmunje le la coup de temene ngo minye avocado yana kata gana mi avocado isa kaujim dono mina kaujim ay min fo ikado kale avocado aleye l'imperturbable le patriote asum goita et le stratège ayo fana faragando ne ayi ni kasim ke tama fenfo ka fenfo a toko laba me lingelenta l'imperturbable le patriote avec phrase kelenti hein et le stratège Asim Koita olu be ado esani ko ere ka damne quoi olu be ado no mang afon mako mangutu mangamanu quoi voilà ne mangutu mangamanu de folon quoi le stratège le patriote l'imperturbable mi kado isa kaujim abeni ndogo de fo avocado bi mi Asim Koita ma mangutu lido be mangutu likeka avocado jeliba kibo ibe mangutu likeka fune mori baba nyame ite baba nyame bo mangutulu tolu mawala isa kaujim ikinta ke barai abana ambo de nyini Lajos isa kaujim ikado ko min menane Asim Koita che ayo o waraka ko nyefo mi avocado mawnyana de ako ne mbafe e ka ke cheboye samba fla ani muga ani fla nga minye ala nanaka nai ala ise kula minye avocado ne ma fa ka kere jenge ba fogo chemba take chukumna sa baba nyamege ka ne kunya foki beke perizaye ne kuya foki beke perizaye onga ala kona ne ma ne kugoge ebega ikika candidature do samba flani muga ane fla ala na ke mi jamana nyama bi bolo mi avocado nono mina isa kaujim ayo fogoi ikado akoko nya fwai min de na che akonya fwai ko ikado awa minye femi be mamunu be avocado nolu nyindo na programmation militaire nu yengana mungala akolu mine avocado minye politique anikado awaminye mamunu be operateur économique miye anno tabana kaboy ngwale rek nga afrako mo na tayaro jo aéroport feina ale ma tayaro jo ya odronto mo be yina fenoko l'administration est une continuité abana fika blay kuna imana bobi ka sole ka fokoka segesegel ka boloda fambe fe parce que Ibrahim Bokar Keita me fangana bibi na segesegel be ka boloda ale masuna ma do koka no bora mo mun fana frontière fanga ke mo mena démocratiquement élu la olu fana be na segesegel fana daile ko kurakun frontière fanga mamu ye marake awati konnana l'administration est une continuité manake chogo o kelendo fana do o kelendo la josi mi isa kaujimi ako opérateur économique zo katase avocado wolo masiri tabamu numbe do surasue programmation militaire ani avion ngo mimbe mi avocado ali mawra ganza munumbe segesegel kake ko asumu bu belagile mina kudo kasula ko pata manale na Asim je ka ko sabatisa o mamu be no le ngana ay mi fo ay ka do kuma kele ngone ay we la delikae ay mi fo ako awa minye nyera la mi budget me takadima présidence ani primature la ko awa ka do ani conseil national de la transition ko awa minye ko de ka bo ola o ka musaka mbe bloga bologa ka jamamba boala abana jamana ka lafiati abana transition wala uka dobo uka musakaula no te isa kaujim il a la tête sur les épaules non mo do de parce que isa kaujim nga glogi babo
kada ibeka nya ko ibeka ka to maga no patriote no patriote voilà mu patriote no patriote no faso de nyimando mo te ka faso de nyima ni mi ga grogi ba ko la président fama be bunyade ajate minege no boyan na fiya no boyan na kariya be ni ajate minege ni sante anga dugula ni sante anga dugula surasi ke kelen kanada surasi kelen de bita kata lembo mine garadi annato garadi amanga shek ma ba fara nyonga ko dama ni shemi misema abobla ay be surasi ke no même fina na kariya de ki ka bogo ba katema fanga ni boya kanga surasi ke kelen ale ko beta dugu kuturu be ka lembo me ke garadi amekla ka sheyira nga dama ka kla ka shedo dama ka na nafe le mi shemi misema ni no te asimi kolosi de asimu ndogonde yala de ke president andi nyando nere kuluba foni temeto do katam fasola wakati no tengana akaka transho foka banga na nywanya wallahi ibe ka ma ka fanga ka bana ne ma ibe ka ye mbakari munye abana ne ka sirate ma ka fala anti yawa ne ka siraye malidi awo mamudi go de fo abana akwa leta maligo memi fi ne farata we abana na jaranga na nyogo nga faso de foi non il faut généraliser faso de nyuma bela jele tay abana faso koy abana no ango fo ka daka lajos ali mianga do de che soma so kari go ye mianga la go chogodi mai nda chien folo lo ka bo télé la wa la télé fait son show anuka président abana soma so président barkatia abana tiara la ye soma so ja ko lewrule eno ngwe soma so do ama keji ya aina ata soma so yusu angata sugula tardi angata sugula gafe ma kunjewa angata sugula amina ntokoro be ko kura kun retrouver ambe folini tonni ta kanyesi su kono mo bela jelema ama hagli jiga abdullah mayga la ka do groupe ko merci ka do manyema amba fuka wala nyimondo kura verte Madame Diallo do ni mo fu awoya ka do laisser passer Madame Maiga amba fuka wala nyimondo amita bana soble ida sera yiri de ma abana oya ka laisser passer yusu amita do bana soble abe buguni mara ko fo ambe fulde seriba kulibali mo o nana nyeda anga do ya amba fuka wala nyimondo ko alaka do bunyatu ambita do dividanina meri krefe ambe fulde do damima papiteri ko nana do anre kanba bado amba foninga awale nyimondo danti fulimina Traoré ando na kokura kun angada tabari fasire ikado yusu mitimeni fasire indicateur jiro nouveau ale pumana angata sirakoro megetana de ani kamele doye kapmina bi ikado muso konomaka fasire gaba ako minye kado ka fo sibiri do kalo kle muga ani konondo mekalo samba fla ani muga ani kele na sanwati no be nege kanya konondo ko fo kamali ni ndo de tugura kado muso konoma do koningo wati mina abikata sugula kapita na koninja o muso konoma ngoni ikado ninga dendende yusu ka belemele kini puraka ka samakata na ikado ka fo yoro do konina yusu ka be wale jugu taka asegere anga moko ni ikado muso ngoni kla adama jabati akembe ka kalamuke ka kuma akoko ni ndala ako sere mun sorola akoko nana olu de koninya jira ka fo musula kan yere to ko ft ko wati mina abitala sugula ninga tanna koninza ako kamali ndo de ya abelembele ninga tuga ako usele yoro do wula ikado so labambali do kono ka muso yere pro kaduna yeso ndo kono yusu ka be bingali koninda ninga asegere o fasirike ba ko al nasro maw koni kado muso yunkla ka bo abulo ninga soro ka chen ba de be walu nga ko na tugo ikado kuma kembe okoka de ako muso ngoni abita sugula ikado ka fo wati o wati katana koninza muso yere ka pumala kale sele sra benje konna ale nyabala chen ngoni ndugule me woni ndo konna o aye ale atugura ale ko doni ndoni aballa kashingi ipura ale kati kale sama kaduna ale sokoloni ndo kono o kabi wale jugu boloda muso koni kulola dew o bena ni moto tigi do koni ikado temeto koni nye o fana wele blato nyoma ninga na unana kana chaimine ka goshi ordre ni désordre bela jeli la yusu parce que ba ko
an n'a sɔrɔ muso in kɔni u y'a salo ka taa n'a ye lapitani ka taa jateminɛ barisabula muso kɔnɔma kɔni don a kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale fariw kɔni basira muso in kɔni ye o kuma kɔni fɔ nka cɛ in yɛrɛ minɛlen a fɔnɔra k'a sɔrɔ sumaya t'a la dɛ barisabula a kɔni y'a jira k'a fɔ o ko tiɲɛ don k'ale kɔni tun bɛna bin muso in kan ko barisabula ko j'étais dans les besoins e ko fɔ bamanan ale tun b'a fɛ ka mago de tun b'ale ko a bɛ fɛ ka mago dilan fasirikɛba kɔni ko ko ale kɔni ko cɛ in kɔni y'o kuma de fɔ k'ale muso in bɛlɛnbɛlɛn i n'a fɔ muso in yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ni ka taa i k'a dɔn a koro ka ale t'o yɔrɔ dɔn wa n'a mago b'a la o sera ka bin muso kan muso kɔnɔma o yɔrɔ bɛ yen de ne t'a dɔn e ko k'ale to o yɔrɔ bɛ yen wa a ka ɲininkali kɛ mini Bamakɔ yan kɛ Bamakɔ bɛ yan yan de ye Bamakɔ ye sa yan de ye Bamakɔ ye o bɛ Bamakɔ yan waatinin n'i ma kuma bɔ ɲɔgɔn na de tɛmɛni fasiri olu bɛ yan wa tɛmɛni fasiri n bɛ k'i ɲininka n ko bɛ yan wa n'i taara yaala n'i ye ɲininkali kɛ i b'a ye tɛmɛni fasiri ka ɲininkali faso jumɛn kɛ ne ko ka ɲininkali faso jumɛn kɛ e kɔni t'a fɔ ko kɔrɔbɔrɔ butigi bɛ min e t'a fɔ ko butiginin bɛ min a ɲininkali fɛɛrɛw bɛ yen tɛmɛni fasiri a f'i ka tila k'o fɔ n ye koyi o fasirikɛba kɔni y'a jira k'a fɔ ko cɛ in kɔni ko k'a mamugo tun bɛ fɛ k'a mamugo ɲɛ ko ni muso in kɔni na maaw kɔni ye muso in tila hali n'a sɔrɔ ale kɔni y'i poro muso in kan k'a sama ka don n'a ye so kolonin dɔ kɔnɔ ko ka muso kɔni ka finiw jagoya bɔ a la maaw kɔni muso tulokan o de kɔni ye maaw labɔ a kalama o ka sɔrɔ ka na cɛ in minɛ ni ka gosi ordre ni désordre bɛɛ lajɛlen la cɛ in ko tiɲɛ ani ko ala ko ale tun bɛ fɛ ko ka bin i k'a dɔn muso in kɔni kan ni ka mamako kɔni dilan k'u kɔni y'a salo ka taa n'a ye i k'a dɔn commissariat la polisiso la min ka surun u yɛrɛ la o sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na Adama Jabate nin y'ale ka fasiri a ko min kɛra sira kɔnɔ mɛgɛ tan na kalo tile 29 n'a san waati tilegan dere yɛrɛ fɛ a fɔ sɔgɔmada fɛ sa kɛ sɔgɔmada fɛ kɛ ni fasa mira i tɛ waati jateminɛ mais ni fasanen don e tɛ waati jateminɛ lajɔsi an ka sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye soir de Bamako ale kumanen don Mamudu Diko awa min ye a ko ale yafara min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale minnu a ka dɔn tɛmɛna ani maa cɛ n'o ye ani jɛkulu cɛ n'o ye M5 RP ko a bɛ wele bila min ye a ka dɔn jumadon nata Usas Leclerc Mamudu Diko a ye nin kuma fɔ comité stratégique M5 RSP i ka dɔn k'u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ tuguni dɛ min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko anniversaire ko aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn ko awa min ye olu y'u mabɔ mouvement in na i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn ko fan fila bɛɛ lajɛlen min aw ka dɔn ko bɛɛ lajɛlen k'i ka fili dɔn o tuma aw ka dɔn ko n'a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka yafa ɲɔgɔn ma min ye aw ka dɔn ka baliko bila sanfɛ i ka dɔn ko hakilina ɲuman bɛna aw la min ye aw ka dɔn Usas Leclerc Mamudu Diko ko a bɛ nin fɔ waati min na i ka dɔn a danama ba dɔ tun bɛ yen n'o ye aw ka dɔn Mudiri Konare i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn awa maa min wulila ka s'a ma o ti dɔwɛrɛ aw ka dɔn o ye Jamil Bitar Basaden i ka dɔn Jamil Bitar k'ale kɔni wulila ale yɛrɛ M5 RP maa ye min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la M5 RP u ka awa porte parole min bɛ yen n'o u ka kuma tilasela ye o ye Jamil Bitar ye min ye aw ka dɔn wuladafɛla fɛ min ye aw ka dɔn Jamil Bitar k'a ni délégation u ye wuli ka jɔ kɛ ka taa Usas Leclerc Mamudu Diko i ka dɔn n'a ka délégation min ye aw ka dɔn fana ka aw ka dɔn porte parole Amadu Dunga Mayiga i ka dɔn ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara aw ka dɔn a ka danama b'a kan n'o ye Mudiri Konare i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye Mamudu Diko ye a y'a jira k'a fɔ aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la Jamil aw ka dɔn a y'u bisimila ka ji ninnu ma u y'o min aw ka dɔn i n'a fɔ an ka jamana tabiya b'a fɔ cogo min na miningale u donna kuma la min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la porte parole min bɛ yen a y'a jira aw ka dɔn Mamudu Diko ko kabini waati min na jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita binna ko i m'a dogo maa si la i ko aw ka dɔn e bɛ segin misiri kɔnɔna na ka taa kutubaw kɛ
ibe sigi misiri kɔnɔna ko aw ka dɔn ma dogo maa si la ko nka bi an kɔni b'a dɔn k'a fɔ jamana a ɲagaminen don cogo min na an mago bɛ aw ka dɔn bɛɛ lajɛlen la min ye aw ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnna Mahamudu Diko walasa i k'a dɔn aw min ye bɛn ni keleya bɛ sabati cogo min na maa bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Mahamudu Diko a ye aw ka dɔn Jamil Bitar a ye aw ka dɔn majigi kuma fɔ a ye koyi a ko ne ye imamu de ye i ka dɔn aw ne kɔni y'a jira k'a fɔ n bɛ segin ka aw ka dɔn misiri kɔnɔna na ka politiki to aw ka dɔn politiki mɔgɔw bolo min ye nka i ka dɔn o ma diya maa dɔw ye M5 RP kɔnɔ min ye aw ka dɔn kuma dabɔra lagosili nin tɛ nin ye lagosi tɛ lagosi ye i ka dɔn o bɛɛ lajɛlen taara k'ale sɛgɛrɛ nka min ye ko ni maliko don i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ni maaw dusu bɔra i ka dɔn kuma bɛ kuma la k'i kan'a fɔ aw ka dɔn ko a maɲi adamaden yɛrɛ ma a maɲi ka taabolo yɛrɛ ma ko nka nin si tɛ baasi ye i ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko ni maliko don kaba ni fɛn fɛn fɔra ale ma k'ale bɛ bɛnna a bɛnnen don ale ma. wayi mɛ n'i y'a mɛn ko silamɛya a fɔ ko yafa ɲɔgɔn ma. yafa ɲɔgɔn ma. tari de. n ko i ka dɔn wajulukɛlaw bɛ nin fɔ an ye sanga ani waati. k'an ka yafa ɲɔgɔn ma. an ka yafa ɲɔgɔn ma. an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. n'an sera ka yafa ɲɔgɔn ma. ko caman bɛ sabati dɛ. a banna. o hakilina u sasa l'éclairé Mahamudu Diko ka a kɔni y'o o kuma fɔ a ko ale yafara. a yafara. ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la. ko bi awa ka dɔn a gɛlɛyalen kun don an ni ɲɔgɔn cɛ. ani ɲɔgɔn cɛ. nka bi ale y'o to yen. i ka dɔn ale ye min fɛn fɛn fɔra ale ma. fɛn fɛn kɛra ale la. ale ye nin bɛɛ lajɛlen to yen. ni maliko de don. o tuma ko an bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ l'éclairé a ka dɔn l'éclairé le sage Mahamudu Diko a k'i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a k'i ka dɔn awa min ye ka bagaɲɔgɔnma ani ka dɔn awa min ye nɛnibaw ani ka dɔn fɛnbaw an k'o dabila an k'a lajɛ aw ka dɔn an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a ɲɛsin aw ka dɔn jamana kobaw ma n'o ye lakanabaliya ye denmisɛnninw ka kalanko ani ka dɔn bɛn ni keleya bɛ sabati ɲɔgɔn na cogo min wa ko nin si ti ɲa ni jamanadenw yɛrɛ m'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma furugufurugu b'an ni ɲɔgɔn cɛ f'an k'o furugufurugu min bɛ yen an k'o bɔ yen pewu ka yafa ɲɔgɔn ma k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. a kuma laban ni min ye a kuma laban ni duwawu ye jamana in ye an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka duwawu kɛ jamana in ye an bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ an ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ ala k'an kunna diya ala ka sababu ɲuman na ma Lajos a ye ni sama ka bɔ soirée de Bamako kɔnɔ ayiwa waati sɛbɛkɔrɔ korona nka an bɛ bi ta kuncɛ ni fɛn jumɛn o y'i ka dɔn réseaux sociaux ye maa caman ma faamuyali kɛ sariya dɔ sigi bɛ sen kan réseaux sociaux kama b'a dɔn bɛɛ t'a ko kalama fɔlɔ journalistes b'a dɔn fɛn min bɛ sen na o a ma fɔlɔ kɛra journalistes b'a dɔn fɛn min bɛ sen na i t'a kalama k'i ka compte t'i ta ye parce que mɔgɔw bɛ k'o bila ko ko nin kɛ mɛ n'i yɛrɛ kɛra fili ye maa mun bɛ nin fɛ a bɛ ɲɛna k'i sago b'i ka compte la mais sariya dɔ de taara a bɛɛ ka compte bɛ kɔlɔsi nɛninkisɛ bilenw dɔgɔyalima fasugu dɔw bɛ yen olu man kan ka ta ka maaw sɛgɛrɛ bilen sariya ta n b'a kama hali n'i bɛ habu n'u kan ka t'i ta yaw u t'i ta. an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ mɔgɔ kan ka cɛ ɲɛ kaso la don ma. ka mɔgɔ cɛ ɲuman dɔw bɛ olu man ka don kaso la. cogo di. i n'a fɔ jaba sɔrɔ ninnu na ɲɔgɔn. non mais o ye latigɛ de o. latigɛ de don mais f'an ka fɔ mɔgɔw ɲɛna de. mais sisan est ce que ne taara a labɔ a tɛ sɔn ka. a fɔra ko pour parler kɛra dɔw yɛrɛ k'u yɛrɛ cogo dɔn. o bɛɛ b'a la. a bɛɛ b'a la n'o tɛ ko tɛ wuli ka se yɔrɔ dɔ la ni. Rekotradi ma wuli o. ne tun bɛ a fɛn. mais faut que loi de bɛ expliquer mɔgɔ ye. ne tun sera k'a labɔ. nous avons une émission. a mariage ten. nous avons une émission à la télé. chaque samedi chaque lundi. an tɔn nin b'a kɛ sariya. fo mɔgɔw ka to k'a jateminɛ. u bɛ mɔgɔw wele ka na u bɛna kuma sariya kun kan. Antoine kɔni n yɛrɛ y'a wele. a émission fɔlɔ la. u bɛ magistrat wele ka na. ni émission ye jija nin na nin de bɛ malidenw ɲɛ yɛlɛ mais dɔw bɛ yen bi n'a fɔra ye ko sariya ta n bɛ Facebook kama u b'a ko tiɲɛ tɛ k'a sɔrɔ tiɲɛ don i t'a dɔn k'i ka Facebook t'i ta ye f'i ka nɛninkisɛ bilen kɛ walima i ka dantɛmɛ wale ko dɔ kɛ a sariya talen don a sigilen bɛ sen kan journalistes b'a kalama waati min na réseaux sociaux kɛra dagafa da ye bɛɛ b'i sago fɔ bɛɛ bɛ nɛninkisɛ bilenw fɔ sisan ni min nɛninkan mɛnna dɔrɔn i bɛ taa yawo o de bɛ ka bali mɔgɔw la ko ko an kun tɛ nin kalama non mais n'i taara sariya yɔrɔ la u b'a fɔ de k'i kun kan ka ɲini k'a dɔn sariya talen bɛ a ko kama donc an ma ɲini fasoden bɛɛ lajɛlen fɛ denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan a y'aw cogo dɔ réseaux sociaux la delili t'a la dɛ. bon n'u ko minnu fana bɛ molobaliya kɛ ni musomaninw ye k'olu dilan ko. u bɛɛ de ba u bɛ ka molobaliya kɛ musow la o ka tila k'o jaw bila o mun bɛ olu fana. i ma fɔ ma dɔn ni juge yɛlɛnna don o don TikTok sanfɛ
madoni denmisɛn caman bɛ u bɛ si u ka so dɛ parce que ko fana bɛ bi o ka jugu ni fɛn bɛɛ il est temps an ka sigi o fana y'a dɔ de o yɛrɛ ka jugu ni ka dɔ ye soso ye bi kumaw bɛ fɔ nɛnɛkisɛbilenw bɛ fɔ k'a fɔ ko minɛyɔrɔ kelen tɛ mɔgɔ la ni fanga ni sari ni kiiri tigilama b'i nɔfɛ minɛyɔrɔ kelen c'est pas parce que k'i ka so kɔnɔna don u kan t'i minɛ yɔrɔ yɔrɔ jɔ a bɛ se ka t'i minɛ f'an k'o fana fɔ ka d'a kan donc an b'a ɲini fasodenw fɛ an ka segin an danbe kɔrɔw ma réseaux sociaux an ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ an ka kɛ kunnafoni dila ye fana ma dɔn musomanin minnu fana bɛ t'u yɛrɛ di cɛw ma u bɛ molobaliya k'u la o wagati la u b'o ko futa e b'o yɔrɔ la muso hakili ka dɔgɔ u ka hakɛ to dɔgɔyali tɛ ni muso fana bɛ cɛ fɛ a bɛ sɔn ko par exemple an cɛw mais de fana ko don wa cɛw cɛ muso lajaba i tɛ sa fiyewu ni ma lewu sa fiyewu ni ma lajaba wa ni sara i su fɔlɔ jahanama ye ka muso dilankolon yira atakbir Allahu akbar a karamɔgɔ ne tɛ maa tɛ nin fɔ n ye non a man ɲi nin man ɲi an balimamusow fana k'u yɛrɛ dɔn nka cɛ minnu fana b'a kɛ awɔ a cɛ man ɲi e bɛ muso n'i ye muso kelen neni i ye bɛɛ de neni n'i ye kelen lajaba i ye bɛɛ de lajaba an k'an cogo dɔ yɛrɛ et puis an k'an kɔlɔsi bon o de y'a to ne b'a fɔ tuma ni muso bɛ cɛ fɛ tuma min a bɛ sɔn ko bɛ ma i bolo merci a bɛ sɔn ko bɛ ma f'i fana k'a dɔn k'a fɔ waati de fana ye fɛn dɔ ye a cɛ dɔw b'o kɛ cɛ ou n'aw kelenna dɔrɔn k'u b'o i hakili bɛ ni plateau kelen ne t'a furu maa wɛrɛ kɔni b'a fɔ voilà ni plateau kelen sanfɛ an y'a kuma fɔ yan don dɔ la muso ko souvenir jumɛn de bɛ 31 bɛ mun ale hakili jigin fɛn jumɛn a ko non ko ni 31 sera ko f'ale bɛ maloya parce que sababu kɛ jumɛn ye a ko sani cɛ ale cɛ in k'a furu min bɛ ale nɔfɛ o de la k'ale cɛ gosi n'a tɛ ɲini k'a fa mais bi min gosira o de y'ale furu ni 31 sera souvenir ɲuman tɛ ale ma non souvenir ɲuman tɛ donc y'a ye dɔw bɛ ɲɔgɔli dɔw bɛ ɲagali 31 na mais dɔw bɛ a b'olu fɛn quoi a b'olu galabu a b'olu fɛn de donc fɛn dɔ de don f'an ka faamuyali kɛ réseaux sociaux an k'an cogo dɔn sariya kura talen b'a kama bɛɛ maa mun bɛ ni parce que caman ko anw tɛ nin dɔn k'an kalan tɛ an t'a dɔn ayi n'i kan ka taa cɔmi habu hali kɔlɔn kɔnɔ o bɛ t'i nɔfɛ k'i kɔnɔ Youssou ne bɛ ban ni ma la Mali mais i ka yɛlɛ TikTok sanfɛ ba ye n tɛ kasira tɛ TikTok la bon an bɛ n'i bila sanfɛ jago Facebook o TikTok an ta nasɔngɔ bugu ni siyɔrɔ ko TikTok ye a banna an bɛ se ka da so ɲuman kɔnɔ cogo min na ka bɔ luwanse ni fɛnw an bɛ kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn Fatumata Tɛnɛ Sɛnpara an b'a fɔ ADP Maliba o maa ɲɛma danga don an b'a fɔ ni ka a waleɲuman dɔn Youssou Ayidara Masigikaw ka Youssou an b'a fɔ ni ka a waleɲuman dɔn a n'a furumuso an ma ɲina nin waati in na Abudu Kulubali kɔ a belebele i ka dɔn a tun bɛ Somaso an bɛ a fɔ a ka timinanja n'a ka wulikajɔ la sigida yelen ma ɲɛma Abudu Kulubali an b'a fɔ k'a ni ce a yɛrɛ ye i yɛrɛ doit kɛ a bɛ ka najɛ nin waati na MC Mapaw an bɛ ka dɔn Amadu Sisoko fo Sisi FM na an ma ɲinɛ i ka dɔn k'a fɔ ambassadeur ko a n'a furumuso Nana Sise an b'o fo ni k'u waleɲuman dɔn bisimila Lajosi aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn nin ye fɛn ye an yɛrɛ bɛ fɛn don ni an denmuso don Lajosi aw ka dɔn ale kɔni bɔra a tunna an kɔni an ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ sa an ye a kɔni bɔra Lajosi aw ka dɔn an ma kunnafoni si sɔrɔ a la fɔlɔ min ye an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'an dɛmɛ an ka se ka awaka dɔ kunnafoni sɔrɔ min ye an yɛrɛ denmuso la a awaka dɔ a tɔgɔ ko Korosomu Gindo u b'a wele ko Yayi a bɛ Lafiyabugu min ye tourna Maɲa Maɲaga tourna école des filles Lafiyabugu 7e année la a bɛ san 13 a fa ye Jakarija Gindo ye n'o ye tailleur ye a ba ye Worokiyatu Watara ye o tuma o bɛ gala don ni maa min sera ka npogotigi ye sa a kɔni aw ka dɔn min ye cikɔrɔlamɔgɔ don min ye tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ min ye hali bi min ye ne yɛrɛ ka nɛgɛjuru la n'o ye walima i kana n'a arajo la yan yalima ye 66 73 67 77 an denmuso ɲɛma tuni ma an mɔ an ma ɲini ka dɔn fasoden ɲuman bɛɛ fɛ o de maa min kɛra ye fɛn ye o k'a salo ka na n'a ye ka dɔn kumaso la yan a b'an bɛ Jacques Kɔnɛ a bɛ Kati an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati Lieutenant Colonel Jacques Kɔnɛ an b'a fɔ sanga ani waati ka foli ani tani k'o lase min ye
Mami B no ye Seru Nantume kuna agro industry anga foka walinyuman PDG kata Sumaila Togo anga fana foka walinyuman mi ye awa Ali B Maletuko amanyema Burama Jawara PDG Stod amba foka walinyuman ayiwa ame PDG foka walinyuman ka kanuba bela jele fo danti folimina mamumbe nube kanaje Mali kono aleni Mali koka ire demso be tu amba foli wati na ka boutique kono fini free boutique kono nana afleni ka do bana ngabugula ka watara bintu watara amba fo ka foli ni tonita kanya se anga musokoro nyuma ika do aja kanya ambe afo asanogo ka fo ka wala nyumondo danti folimina na mbora yambe foldi bint kumba sidibema ka foli ni tonita kanya se madame Salmani watina jaba ambe tanti jaba fo ninga wala nyumondo alusalla ale be kita ambe afo donna ni watina ka kanuba klengelena bela jele fo Mali kono ale ni Mali koka amamumbe na ubeka renouveau FM lame amamumbe na ubeka renouveau tele laje ambe awfo akwatimna njana ka ulika jola akambe wati wale